Excellence, merci d'accepter de nous accorder cette Auniche interview. anga wele jabila. Mamadou Kiari Lima Tingiri. Auye Niger ka la sigidenye États-Unis. Yala a akilna yemuye Niger bilamanka. Comment est-ce que vous suivez la situation dans votre pays, le Niger, à partir d'ici, Washington? Comme vous pouvez l'imaginer, avec beaucoup de tristesse. Ndusuka silendo inafo au sigilendo na echogomina. Niger mankani ni. Sorasi munu kanga ka jamana nyema ere kolosi. Olu ere de anyini kolube danski aka fangala. Fosi tese ka soro ka ni fanga dafili akilina koni jukoroma dondo. Wa kololo obena buyan kosebe anga jamana dondi kan. Ode be kan ndusuka si. Beaucoup de tristesse. Vous avez des nouvelles du président Yala jamana nyema Bazoum ani maamile lon kibariau baubuluwa. qui sont détenus? Le président Bazoum, Mohamed Bazoum, Jamana nyema ka kene akili sigilendo wa basi fositala. Confiant, il se porte bien. Alors, la CEDEAO a donné une semaine au CEDEAO e doko kunkelendi fanga dafiloma. Yala akilna yemuye okoka. Ani awa fe kele fere do kabila senkawa. Êtes-vous pour une intervention militaire régionale? Ma position est la suivante. J'approuve toutes les résolutions. Mais CEDEAO ka latken jukoroma dondo ne fe ankan ka beje fanga de sankorota janko kun jonjon fosite ni fanga dafri la. Niger lakana koni o tumbala ka fusaya ka taga fe. Ka foko lakana balia beyi o te tiɲɛ ye. U ye jatigɛ wale bingani fɛn o fɛn fɔ Inates, Sinagoder, o bɛɛ y'a sɔrɔ Mohamed Bazoum yɛrɛ ale tɛ fanga la. An ka sɔrɔsiw yɛrɛ olu tun bɛ u disi gosi k'a fɔ ko an ka baara kɛlen ko ka fisa kosɛbɛ. Ko an ka lakana fɛɛrɛ k'olu ka ɲi kosɛbɛ ka tɛmɛ an dafɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ta kan. Ne yɛrɛ ni an ka sɔrɔsi ɲɛma dɔw tun ye ɲɔgɔn ye kɛ yan États-Unis a tɛ tɛmɛ tile 10 kan fo an tagara Pentagone na ko an ka baara kɔni ko ka ɲi. Niger bɛjɛ fanga o kan ka sankɔrɔta wa jamanadenw ka laɲini o de kan ka labato. Ni fanga dafiri hakilina o tɛ dɔwɛrɛ ye ka jamanadenw ka hakilina kalata sira fɛ k'o lagosi ni yo o de ye. Jamanadenw olu de ye jamana jɔsen ye wa a tɛ bɛn mɔgɔ wɛrɛ ka fanga ta ten. Jamanadenw olu de bɛ fanga di mɔgɔ ma u bɛ mun sugandi kalata sira fɛ. Mohamed Bazoum ale ta kɛra ten wa mɔgɔ si tɛ se k'o sɔsɔ. U kan ka Mohamed Bazoum labila a ka taa ɲɛ ni a ka fanga ye. Mohamed Bazoum est le président légitime de la République du Niger. Au lieu de le prendre en otage, ils doivent le libérer, laisser nos institutions et notre démocratie sur son cours. Alors, supportez-vous Yala ABCDAO ka kele fere nunu jukoroma dondo wa. de la CEDEAO? Ce que je soutiens, c'est d'éviter des souffrances à notre population. Ne t'a fɛ tɔɔrɔ fosi ka se jamanadenw ma. N t'a fɛ ɲangili kɔlɔlɔ o ka bonya jamanadenw kan. O dun de b'ala ka kɛ Niger. An ni maa dɔw kumana. Malo yɛrɛ o sɔngɔ kɔni o gɛlɛyara kosɛbɛ. Wa o kɔlɔlɔ o bɛ se jamanadenw kan. Ni ko bɛɛ lajɛlen kɔni o dulonnen bɛ sɔrɔsiw de la. O de kosɔn u kan ka fɛɛrɛ tigɛ ka fanga o lasigi jamana marabaaw ma i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na. Ils doivent faire ce qu'ils savent, rendre le pouvoir aux autorités légitimes. Excellence, vous ne craignez pas un enlisement? Yala asranin tɛ nin ko in kana juguya ka taa fɛ wa. Sabula Mali ni Burkina y'a yira k'u bɛ fanga dafirila nunu dɛmɛ. Pouvoir au Niger, vous ne craignez pas un enlisement? Enlisement, je ne vois pas de raison de craindre. Sabula i n'a fɔ Nigeria jamana ɲɛma y'a lase cogo min na ka kɛlɛbaga CEDEAO ma o kɔni o ye fa de ye. An ka dancɛw minnu bɛ Niger ani Nigeria cɛ u bɛ taa fo kilomɛtiri 1000 na wa Niger ani Nigeria kɔni olu tin donnen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Niger duguladen dɔw yɛrɛ tun ye kɛlɛ kɛ Nigeria kɛrɛnkɛrɛnya la Biafra kɛlɛ tuma yani Mali ani Burkina Faso ka kuma tan u k'u jija fɔlɔ ka dan sigi jatigɛ wale kuluw la u ka jamanaw kɔnɔ. La leçon aux gens. Voilà ce que je réponds. Alors, dernière question, Excellence.
Yala an États-Unis be kuma wa aw hakilina ye mun ye u ka baara kan. Comment appréciez-vous la position de Washington? La position de Washington, elle est claire. Ils l'ont exprimé. États-Unis hakilina jalen do yala se ka diya ka fɔ ko ni Mohamed Bazoum yɛrɛ kumana. Plus d'une fois avec le président Bazoum. Il a lui-même dit, regarde, allez sur le site du département. Ni ko in taara ɲɛ a bɛ sɔn ka dan sigi États-Unis ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛn la Niger ma. MCC o fana o nafa ka bon kosɛbɛ sɛnɛkɛlaw ani ji sɔrɔli sabatili kow la. Dan bɛna sigi o fana la ani dan bɛ sigi USAID ka baaraw bɛɛ lajɛlen na. MCC bɛ taga fo dolari wari miliyɔn 400 na. USAID o bɛ taga fo dolari wari miliyɔn 300 la. Lakana ko ta fan fɛ États-Unis olu bɛ kalan fana di an ka sɔrɔsiw ma bɛ marifa ani kunnafoniw fana di an ma. Yala ni ko waleyali kɔni o nafa ye jumɛn ye sisan kɛrɛnkɛrɛn la o bɛɛ lajɛlen jɔ fanga dafiri sira fɛ. Des acquis chèrement payés par notre pays. Yala a dalen do a la ko Mohamed Bazoum bɛ segin ka na Niger kunna wa? J'ai plus qu'espoir, j'ai une conviction. Les officiers qui sont engagés dans cette aventure doivent se. Ne dalen bɛ o la. O de kan ka kɛ wa sɔrɔsiw minnu bɛɛ olu kan ka dan sigi nin ko la. Et pour nos pays et pour nos populations. Voilà ce que je veux. I ni ce kosɛbɛ. N b'aw fo. Je vous remercie.